بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدأت بشر في الله جبوك وبدو كرامات الله كأننا لا فيها كشيا ناك هنا ناك نما ناك بركة على كوجدي أنكل نجلنا بلا جلنكا أنا بوجلو كنا كنا علي بدر سانغاري علي كنا بلبل بامن سجي وجلو كنا كجون هقلي جيج إسلامي ديننا ودبي أمبولو bi anya min soro o kenan ka anga je anga nyama dawo fe ayin kana sigi ali de togola na e foli ga jamagulu ye amanga almam fo len ko fe amanga dugutigu fo len ko ame foli ga FC Sangare re togola nu ya wele kana nin kenan asigile me vadiya de kan Islamé jama bela jele ame befo ka bela jele wale nyumando kerengerale nyara Ali Sangare anye Ali bisimila ninkene inga ka jigiya andara la ka be senin doma wani ala sona abe temeninga inshallah kanga karamogo fo kulubali mba fo sabali bugu kanga tonde bela jele fo salamu alaikum aman sinzini ala to barka mai alamiya damina ba laban madin ami foli ke jamakulu bela ni kene inka bokene be ni ala ko dade opna mi do ke ambade be fofe ya se ayre se abi do ka be amani ala fe ala ka ke barajiye amani ala fe ala ka ke barajiye ya rabbi ala ka ke barajiye fe be ngene de mbadin ay de zukun ko ka je abe kene mi ga kene gwanzande abe kene minga kene nyene madu abe kene minga ala ko kene do abe kene minga ben islamia kene do islamia bela jele beya otubana stablo ko islamia la islamia be kele ami ambadenga fondo Ali Sangare ali awnga dimsen la monnaie juila président folo section président ansa din siraka woni Alassane Fombaye ali yere ne ka mala monende o ayne wole ko ngana bon tiena an wulimandi nganya wajibi anyere ka mina le ka kene yene ka kene de opana ama jatigu fo minu nya bismillah amu fo ni ame ko dinaga kan jatigu de kan opana mi alama mi fo ka dugutigi fo muso jegulu mi nya bismillah ka aw fo seki ke ankara mogoye no ye Aliou Sangare kulaka uka laseli kononana o ye jume no ye kana kene ni nyanamaya an karamogo ani anga nyema ana anga ladegeli fe no ye Aliou Sangare kulaka bela jele ka foli ko dama ka kila ka kuma kangele fo anye o kuma ye juma ye ko chesiri min bala kaka do fara chesiri inka parce que ko kurana ye wala ke anye ka fo mumini kacha me ala tientigi mancha mumini tientigi ko ala yolu manguto anye ka fo chewdo chemunu me nu ye Allahu Taala leidu nyonya kasa uka kanka kakla tuguni dobe olu ye Allahu Taala leidu nyonya umasa utaka me ubeku tama kono ola kulaka ko Aliou Sangare kabo chewla o uka kuma laba o ejuma ye foli ani barkada ani sangorota ya rabbi ko ubo ke Aliou Sangare kaka jija ka dofara chesrika amba fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu belako be ko ka foli se alima ka sababu yake ali tarani mi belako o ye alislamé bibina ma chamamba fo ina fo ali tarani dine kurade o ye famiyal mi sonala ne arajo barakalay mi me fo anyi na tara wajulu ke ani naka kashitu tara ali ba ombulu bi ba fo Tijani Haidara de Haidara de ali ombulu belako jamana kan an jula jamana an bi waso ka fo Haidara njini do ba an fe atoy Ali Sangare o de ato an nana ka caya aka mauludu keneka an fana nana an bi waso ka sababu ka anya ye ma ni ta asigiro la kalamogo in bela je keneka o bi bo are jugula an fana nana an ba do somogo sama bambulo anye Ali ke minye na mbora yakata ametla ka do de faroka ka sababu ka anya do ka fo Ali badido o kuma ne be bo kono fola ya jama ka cha hagato ben ga sallallahu muhammadu
don dɔ la an tɛ se ka kuma fɔ k'a jɛɲɛ n tɛ tun ka kuma bi kan bi n wolola n ma jɔ kɛnɛ ni ɲɔgɔn kan ka kuma fɔlɔ mais n bɛ se ka kuma bi n tɛ ma deli a la an ka npɛcɛla denmisɛnnin dɔ ye ale kibaruya fɔ ne ɲɛna k'a bɛ wajuli kɛ Kurudugu k'a ka wajuli ni Ayidara ta bɛɛ kelen ye ne ko a tun ka di ne ne k'o ye maa min ni Ayidara ye taabolo kɛ o yeli ka di ne ye k'a ka ko man gɛlɛn n'i ye ale kanu ka ban hali ni kelenni b'i ka buguda la a bɛ taa ale mago tɛ maa caman na mago tɛ waritigi la mago tɛ faama la maa min bɛ se k'ale ka silamɛya kuma lamɛn ale de b'i tugu o tigi nɔfɛ bon don dɔ la cɛ nana fɔ ne ɲɛna ko a bɛ na ne ka buguda la n ko y'a faamuya n'a sera ka na a ka d'an ye k'ale bɛ taa ne ka buguda la ne ko Ayidara ne ka buguda sira man ɲi dɛ ji bɛ yen bɔgɔ bɛ yen k'ale bɛ taa n ko soso bɛ yen yelen t'anw fɛ yen k'a bɛ taa bon a tɛna taa anw fɛ yen ne t'a fɛ a ka taa o sababu ye Ayidara yɛrɛ ka ɲi ka sigi sigiyɔrɔ min na o tɛ ne fɛ yen y'a dɔn o karamɔgɔ façon taali ka buguda la a t'i lafiya a kɔni ka di n ye maa sigiyɔrɔ ko sɔngɔ a t'i lafiya a ko k'a bɛ taa bon ne bɛ tile kuma min na an ɲɔ bɛ ne ka buguda la a sigi bɛ dɛbɛ kan ne b'a la k'a sen digidigi bon o don kama ne t'a dɔn ale bɛ taa ne fɛ yen a kɔni bɛ taa wajuli la npɛcɛ la an bɛ taa ka wajuli kɔrɔ mais dɔnbaya tɛ ne n'a cɛ a tɛ ne dɔn ne yɛrɛ t'a dɔn n kɔni bɛ a yelen ye mais ala barika rɔ o Ali b'an bolo yan n'i y'a ne nin kuma nin kɛ bi tiɲɛ la ni ma kuma kɛra fitiri wale ye ne tɛ se jamarɔ kuma kan bi ala ye n da ma se o la mais ne bɔra fɔ npɛcɛ la ka na a ka bonya segin a ma Ali Sangare o ye tiɲɛ dɛrɛ waraba don min filɛ nin n'an sigi Mali ka kɛnɛ kan bi ka se ala ka bi k'a ka don ye o fana ma bali an na parce que a ye cɛsiri min kɛ Alahu Taala de kalenna ko ni a ye n ka diinɛ dɛmɛ n b'aw dɛmɛ Ali Sangare a ye diinɛ dɛmɛ wa Alahu Taala y'a dɛmɛ ka jama karaba ye bi fana fɔ n'Ala sɔnna don nataw la sago bɛna sɔrɔ. Alhamdulillah an nana kɛnɛ in kɔnɔ an balimakɛ k'a kun kala basa munna an ye ɲɔgɔn dɔn Ala de kama wa an ye ɲɔgɔn ye don min na an ye ɲɔgɔn kanu Ala kama o la an ye jogoya la jogo min kami an ma jɛ fɔlɔ n'an ye ɲɔgɔn ye n'an ɲɛ dara ɲɔgɔn kan parce que dusukunw de bɛ ɲɔgɔn ye dusukunw bɛ ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn ye don min na wallahi n y'a dɔn k'a fɔ ni cɛ in ye tiɲɛtigi dɔ ye hali ni i ma se nin ka so a yɛrɛ fɛnɛ ne ye a ye n kanu Ala kama wa o kanu siratigɛ la an bɛ ɲɔgɔn wele ka foli bila ɲɔgɔn na wa a ma wuli fiyewu f'a ye cikan dɔ mɔgɔ da k'a fɔ Darame ɲɛna Senu a bɛ yɔrɔ yɔrɔ la Senu fan fɛ k'a fɔ a ɲɛna a kana an ka kɛnɛ kɔnɔ mun kama parce que n y'a ye n y'a kanu o kanu de y'an se yan wala jogo bɛ Ali la jogo min ka bon jogo min b'a la Alakira jogo don sallallahu alaihi wasallam parce que Alakira sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ Alakira tun tɛ jɔ mɔgɔ si la mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'i ye i bɛ ye cogo la Kira tun b'i bonya ka da i ka ye cogoya kan Ali an n'a ye ɲɔgɔn ye a y'an bonya bɛɛ la wa an yɛrɛ y'a ye an y'a bonya an y'a kanu bɛɛ la wa n'a ye kɛnɛ sigi a ka kan an fila parce que Senukaw bɛɛ y'a yira k'a fɔ n'an sera kɛnɛ in kɔnɔ an ka Ali fo n'a ka yɛrɛmajigi ye dɔnnibaa ka ca ka d'a ka dɔnni ka dɔn an b'a fɔ k'a fɔ dɔnni min b'a la a lamɔ a y'a sɔrɔ maa caman bɛ kɛ dɔnnibaa ye o tɛ dɔnni lamɔ sɔrɔ o tuma ni dɔnni lamɔ ye diɲɛ o tuma na lagosi y'i sɔrɔ ka ban Ala fan fɛ ani mɔgɔw fan fɛ maa si t'i bonya fɔ mɔgɔ f'i ka yɛrɛ bonya n'i yɛrɛ bonya o tuma Ala b'i bonya mɔgɔw b'i bonya o tuma na Ali an b'a fɔ a ka kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ ahlan wa sahlan wa marhaba bikum an b'a fɔ n ko kɛnɛ in y'a ta ye an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a nɛ sabati a bɛ cɛba min nɔfɛ n'o ye Sheikh Sherif Usman Madani Hayidara ye Ala ka diinɛ cɛba don a b'o nɔ ka siga t'a la n'i ye Alakira kanubaw kanu n'i ye Alakira Sherifuw kanu i donna arijinɛ kɔnɔ o tuma na siga t'a la an b'a fɔ n ka yɛrɛ ye dɔɔni sama Sherifuw bonsi la parce que n'i ye Sherifuw kanu ka ban i ye dɔ minɛ bonsi la o tuma Ala k'an bɛn sababa ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo silamɛya ka folikan na an b'a fɔ Ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen ye dugawu fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan yan Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ye Ala k'o k'a kalaya kama sɔli ala rasul Ala sago a sago n ye alu kibaruya mɛn kan don Jarakɔrɔji n ye n sen da ka da kun ka n'a ka kɛnɛ kan ni silamɛya foli ye ne b'a fɔ foli min di ban ani cɛsiri ni ne fɔla ni bɛ min kɛ o kɛ waati dɔrɔn don foyi tɛ laban fɛn fɛn laban o ye la ilaha illallah muhammad rasulullah sɛgɛnɛ buye Hayidara taabolo fɛn o fɛn a bɛɛ fa kere ba kere ni k'i bɛ taa wɛrɛ bɔ a la o ye fɛn wɛrɛ de ye
sinon nin bɛɛ ko la ilaha illallah muhammad rasulullah an bɛ dugawu kɛ ali ye an bɛ dugawu kɛ ali ye dugawu min di ban ani cɛsiri a ye cɛsiri min kɛ ala ɲɛ baara kira ɲɛ baara n y'a ɲini ala fɛ ali nɔfɛ mɔgɔw a ye ko sɔrɔ dɛ a ye ko sɔrɔ parce que n'i tugura maa ba kɔ i jija i t'a kana k'ara f'u ye ali kanu n y'a ɲini ala fɛ k'a ɲini ala kira mamadu fɛ ala ka an n'aw dɛmɛ n'a ye diɲɛ ani lahara ala ka n'aw dɛmɛ n'a ye diɲɛ ani lahara ne b'aw fo fori min di ban ne b'aw fo fori min di ban Allah wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin ala fole kɔfɛ ka barikada ka tila ka wɛrɛ fo n tɔgɔ ye ali sangare ali sangare ka bɔ ngolobugu komini dugula min ye sirakɔrɔ jɛdala ye alhamdulillahi an b'aw fo la ka barikada ka waleɲuman dɔn baara min n'an b'a la n'o ye wajuli ni mawuludu ni kira kanu ko ni sirifi ko ni karamɔgɔ Hayidara ko ye nin bɛɛ daminɛna an fɛ san kelen o kɛra 2003 kabi an si bɛ san 16 la alhamdulillah an bɛ wajuli la ne yɛrɛ wajuli kɛ ka san 2 kɛ ma balokuya fiyewu n bɛ wajuli la san 2 ma balokuya bon ka dugu caman ni yɔrɔ caman kɛ o kɔnɔna na ɲinan yɛrɛ ye n si san 30 filɛ bon alhamdulillah gɛlɛya minnu bɛ n ka baara in kɔnɔ ani n ye minnu sɔrɔ a dɔ ye ne ka baara daminɛna ne fɛ individuellement o kɔrɔ ye ne ye baara kɛ ni yɛrɛ kelen ka hakilila ye o de gɛlɛya ka bon ni jama jɛra ka baara kɛ ni gɛlɛya nana jama bɛ jɛ k'a ta mais ni kelen ye baara kɛ n'i ka layidu nɔfɛla ye wallahi gɛlɛya man n'o la i b'o ta i kelen o dalilu ye min ye anw ye baya kɛ n'o ye layidu wɔɔrɔ ye k'an kale ala la an tɛ boli sɔn k'an kale an tɛ suyani kɛ k'an kale an tɛ jɛnɛya kɛ k'an kale an tɛ namara kɛ sen kɔrɔ bolo kɔrɔ k'an kale an tɛ mɔgɔ faga ka tila k'an kale ko an tɛ ba foyi la kira y'a ɲamarin min ye o tuma o talen kɔfɛ anw ko o t'an bɔ n ko baya wɛrɛ bɛ yen n'o ye bayatul ridwani ye kuranɛ y'a fɔ ala yɛrɛ ko suratul tawba aya 111 certes Allah a acheté des croyants leur personne et leur bien en échange du paradis ni Allahu Taala ye sanni kɛ aw aladanyabaw fɛ an ni la an ka nafolo la ko k'a falen a y'ale ni la layidu in talen kɔ ala bɛɛ ni cogo don ala bolo donc ala ye faamu fitini min di yan n bɛ kuma ka dan ye n bɛ wuli ka yaala n'o ye dugu minnu n tɛ karamɔgɔ dɔn parce que anw minnu ka mɛ Hayidara fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Hayidara dɔn diɲɛ na bɛɛ dan bɛ Hayidara la bɛɛ dara la bɛɛ sɔnna munna a jogo a n'a kɛwale mais anw minnu b'a kɔ mɔgɔw dan tɛ anw na pourquoi sabu i man ɲi o i t'a kɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ karamɔgɔ kɔ olu bɛɛ kan ka kɛ karamɔgɔ représentant ye yɔrɔ bɛɛ la n'a jogo ye k'a fɔ fɛn dɔw gulolen filɛ n kɛrɛ la n ma yira ko n ye Hayidara ka mɔgɔ ye la i jogo de b'a to mɔgɔw b'a dɔn k'i ye Hayidara ka mɔgɔ ye o tuma n bɛ taa duguw la dugu minnu yɛrɛ tɛ karamɔgɔ fɛ abada n'u u ye karamɔgɔ fa neni ne ɲɛna k'a ba neni ɲɛna n bɛ kun n'a ye ka sabali k'an mago ɲini ne y'o dugu dɔw kɛ wajuli siɲɛ 2 dɔrɔn ko karamɔgɔ Ali ne ko nam ko Bamakɔ bɛɛ de ko baasi tɛ ko karamɔgɔ Hayidara ka kɛnɛ minnu yɛrɛ ko an t'a fɛ an tɛ fɛ ka tɔgɔ fɔ yan mais mun y'o kɛ sabali an bɔra yan sisan an taara Kucalakaw bɛ kɛnɛ kan yan madrasa mɛtiri dɔw u kun bɛnnen tɛ abada kalandenw tɛ bɛɛ karamɔgɔ tɛ bɛɛ an taara misiri bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni kumakan kelen ye silamɛya tiɲɛ a jugu bon o la ne bɛ taa wajuli kɛ duguw la k'i waju ne dɛmɛbaga tɛ yen diinɛ dɛmɛ na sabu diinɛ dɛmɛ na i ye tasuma ta a kalama an bɛ taa dugu dɔ la pour ka se ka don yɛrɛ f'i ka karamɔgɔ foto wɛrɛ ka bɔ i ka moto kan dɛ ti don ka don ka taa baya développer ka mɔgɔw don a la ka tila ka bɔ balaniso kala ninnu ka baara kun tɛ foyi ye muso tigɛ ni balaniso kɔ bɛɛ b'a kalama moriw ye dafi kɛ k'u b'u faga u dɛsɛra ne nana ka taa jigin olu fɛ yen moriw ko karamɔgɔ nin tɛ maa ɲɛnama yɛrɛ k'a nana jigin balaniso kala o kan ko ɲuman sɛbɛ yɛrɛ yan ne jigin don su talahi u bɛɛ ye baya kɛ o don su o bɛ yan baara dɔrɔn an ka baara kɛ dɔrɔn donc gɛlɛya min sɔrɔla la a ka bon parce que dɛmɛbaga t'an na ne min ka voyage kɛ moto la ka bɔ moto la Bamakɔ yan fɔ Bilan moto la Bamakɔ yan fɔ San moto la Bamakɔ yan fɔ Yanfoyila Bamakɔ yan Buguni Bamakɔ yan Jitumu Bamakɔ yan Joila Masigi Bamakɔ yan dugu caman ka bɔ Mali la yan fɔ Côte d'Ivoire Abidjan moto la diinɛ dɛmɛ kama donc gɛlɛya bɛ ko la o diyagoya ye waatiw tɛ kelen ye bilen nka gɛlɛya man kan sisan o yɛrɛ de ye an ka baara yɛrɛ tɛ ka se ka faamu mɔgɔw fɛ n'o tɛ an bɛ sigida la yan Kadɔbugu na yan mɔgɔ fɔlɔ min wajuli kɛ yan ne don ka wele bila moriw ni somɔgɔw ma n k'u ka na an k'a kɛ min kɛra a la a kɛra bɛɛ ɲɛna yan
mɔgɔ si kun na ko bi b'a sɔrɔ ne bɛ ka bɔ n'anbalolen mais ni sa do ma se ti sa on sigi mo ka ala la do ka do bɛɛ bi sa an da mo la wa kullu man alaiha fani bɛɛ bi ban fɛn bɛɛ bi ban on sigi mo ka mais n'a do ma se moriya to bali donc gɛlɛya b'an ka degun b'an kan an bɛ dugawu ɲini a fɛ ala ka tiɲɛ de bɛ bi wajuli tun bɛ min kan an y'a wele parce que tiɲɛ yɛrɛ la komi mawulu sanga don bɛɛ ko mawulu don n'o tɛ mawulu tɛ mais mun do mawulu ye anw ka kɛta de ye silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka kɛ mumuni ɲuman bɛɛ kan ka nisɔndiya i ka kira nani na kitabu dɔ bɛ yen ko muhamadu rasulillah n'o b'i bolo nana ye ma bɔgɔ jira i la a b'o kɔnɔ ka taa san 100 ye bida tɛ kokura tɛ n'a kɛra kokura kɔni ye a ka kɔrɔ ni e mɔkɛ ye n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn komi mawuludu n'i ko mawuludu n'a sigira o kan i b'o de boli kira ka ɲɛnamaya kan n'a ko asura i b'o boli sanyɛlɛma kan n'a ko sanayɛlɛ i b'o boli kira bɔcogo makan ka na Jerusalem ka yɛlɛ kabakolo la i b'o boli o kan donc n'i ko Useni fagali i b'o boli o kan mais n'i ko wajuli labɛnna i bɛ se ka sira b'i bolo ka don wo bɛɛ kɔnɔ mais n'i ko mawuludu n'i nana ni bayako ye dɔrɔn a bɛ n'a fɔ i ye hors sujet kɛ i ka kuma kɔnɔna na k'a sɔrɔ baya tɛ nkalon ye dɛ parce que mawuludu don kira de kan ka ɲɛfɔ a denw n'a musow a n'a ka vie mais n'i ko wajuli la kira bɛ ɲɛfɔ baya b'a la fɛn bɛɛ b'a la a bɛɛ bɛ se ka fɔ i bɛ se ka sira fara cogo min ka di ye o la an ye wajuli nabɔ o de kama. alhamdulillah rabbil alamin badenw ni ne sɔrɔla ka lase aw ma bi wajulu kɛnɛ kɔnɔ nin kɛnɛ in de sigira ali badara sangare fɛ ka bɔ yirimajɔ kadɔ buguni na ka ɲini ala fɛ ala kɛ sigida wɛrɛ yira an na ala kɛ hɛrɛw k'an ye ni ala kira hɔrɔma ye a k'an bɛn. Ni sanu ni wariye donga ngore donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko ngata